avril kalo tile mugan ani kɔnɔntɔn san ba fila ani mugan ni y'aw ka kunnafoni ale wagati seli mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. An ka fama minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ kwakuru ale bɛ mɔpti mara la kunu sɔgɔmada joona avril kalo tile mugan ani segin a kɛra nɛgɛ kaɲa 5 tɛmɛnen ni sanga 30 wagati banbagaciw caman de nana u ka bolimafɛnw na ni kana cun an ka finitigiw kan o wagati kɔnɔna la sa an ka pankuru min bɛ yen nɔ n'ale bɛ sanfɛ kɛlɛ kɛ ale nana dɛmɛ don an ka finitigiw ma ka dankari banbagaci ninnu na an ka famaw maa 2 de joginna olu la u taara ni banbagaciw ka moto 13 ye u ka mobili 3 fo ka taga se u ka maramafɛnw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ dumunifɛn minnu n'o tun b'u bolo u y'o bɛɛ lajɛlen ta ka taga ni o ye an bɛ taa banbagaciw ta fanfɛla la banbagaciw maa 3 de ni tora a la nga dugudenw yɛrɛ ka fɔ la ko u ka maa caman de sara ni u y'olu su ta ka taga ni o ye kunu a kɛra nɛgɛ kaɲa 13 wagati bagan feere yɔrɔ min bɛ falajɛkaw ka yɔrɔ la ni ale bɛ wele ko garabali tasuma de donna ale la an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲɛsinen don tasuma faga ma olu welela nka olu bɛna wagati min na sa o y'a sɔrɔ tasuma ale ye tiɲɛniba kɛ a ye bagan ɲɛnamaw jeni ka tila tuguni bagan feerela minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ garabali in kɛrɛfɛla la u ko k'olu ka bagan dumuni bɛɛ lajɛlen jenina wa bagantigi dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ u ka baganw balolen don walima n'u ka baganw salen don kunu avril kalo tile mugan ani segin nɛgɛ kaɲa 10 wagati fo ka taa se nɛgɛ kaɲa 11 wagati ma faransikaw ka donita pankuru belebele min bɛ yen nɔ a jiginna an ka jamana pankuruso la a nana ni fɛn min ye sa o de ye maliyɛnden su maa 21 ye n'o olu tayana faransikaw fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka jamana ɲɛmaw ma fɛn kelen fɔ fɛn min ni o ye nin su ninnu sɔrɔ nka janto yɛrɛla yɛrɛ kama sa an ka minisiriso min bɛ yen sa ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya ma a ye banakisɛ fagalan kɛ nin su kɛsu ninnu bɛɛ lajɛlen na ka tila tuguni su somɔgɔw k'u fara ɲɔgɔn kan ka f'u ɲɛna ko fo ka taa su don wagati se u kana nin su kɛsu ninnu dayɛlɛ kunu an ka jamana kɔnɔna la coronavirus banakisɛ yera maa 16 de la mɔgɔ 9 o kɛnɛyara mɔgɔ 1 o nin tora la o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sa a bɛ t'i jɔ maa 400 ani maa 24 de la maa 120 o kɛnɛyara maa 24 o nin tora la an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa kɔdivarikaw fɛ yen nɔ u ka banbagaci ɲɛma min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Guillaume Soro ni ale tun kelen don k'i kanbɔ jamana ɲɛma kalafili la n'ale tun bɛ kɛ octobre kalo san 2020 ko ale ɲangira a ɲangira san 20 kaso a bɛ na o de kɛ a ɲangira fɛn min na sa o de ye k'a ye jamana kɔnɔdenw ka wari yurugu o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a ɲangira fɛn min na fana tuguni Abijankaw fɛ yen nɔ k'a ye jamana kɔnɔdenw ka nafolo caman de ta ni ka a ka so k'o jɔ ni o ye san 2007 Dakarikaw fɛ yen nɔ Institut Pasteur ale ye coronavirus jaabi teliman bila sen kan ka sababuya kɛ coronavirus ale bɛ ka dankari mɔgɔ caman na walasa jaabi teliman ka sɔrɔ u ni Britanikaw u y'u bolo di ɲɔgɔn ma a tɛna mɛn tuguni nin jaabi teliman in bɛna bila Dakarikaw ka bolo kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi indikaw ye u ban sinikaw ka coronavirus ale jaabi bɔlila na ka sababuya kɛ jaabi bɔlila min n'a nana u ka jamana kɔnɔna la n'u y'a kɛ u ka mɔgɔw la k'a tɛ ka jaabi yɛrɛ di u ma nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale jabarani kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ